tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari la don u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ni fila bɛɛ la 103 de ye a papier ninnu validité 103 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye cɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen
laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ. Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la. A ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ IDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuran fil dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, taxibolila don. K'a to mɔbiliboli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na. Nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la. K'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na. N'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. Hôtel Lafiya référence do. An bɛ an lamɛnbaaw ni an filɛbaaw bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔkan bɛɛ lajɛlen folen don bi tarata min ye septembre kalo tile 2 san 2025 yɛrɛta kalo tɛ kɛba tubabuw fɛ kalo 9 don dɛ anw fɛ an y'a kɔni b'a dɔn yɛrɛta 22 tɛ 22 yɛrɛ ye don jumɛn ye dɛ 22 septembre yɛrɛ a bɛ don waati jumɛn de don kɛba nin kalo dɔ la ne kun ɲɛna n ko kalo kura de don sɔn wɛrɛ in na kɛba an ka sɔrɔdasiw i m'a ye u famana ka communiqué kɛ n'i ka maa bɛ Segu marakala ni pɔn tigɛra fɔra ma ko pɔn ta ka taa ɲininkali kɛ a ko bɛ cogo di bi ye wulikajɔ min bɛ sen na ye nɔgɔ tɛ min na sen ta tulonkɛ tɛ yen dɛ baara yɛrɛ de bɛ ka kɛ armée fɛ yen marabolo la wa min ye ɲɔrɔyanfan fana ye su ani tile sɔrɔdasiw bɛ wulikajɔ la nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na bingalikɛlaw yorosokaw fɛ yen Mali ni Burkina dancɛ la
dɔw ye VDP ka fini d'u la ka taa maa 5 bɔnɛ a nin na. Murujakaw fɛ yen basigibaliya o y'a to maa 1 fana fatura Keba min ye lakanabaliya min bɛ dugu dɔw la an n'an da don o fana na k'o da maaw tulo kan. Bafula bɛ dugu min bɛ ko Solenta olu ye welelima dabila kɛ dɛ Keba ko min ye fɛn ɲɛnamaw donnen don u ka sɛnɛfɛnw na. Ale Bafula bɛ mara kelen na sa baarakɛla minnu bɛ siman ko hukumu kɔnɔna na ko maa 200 ma bila ka taa baara bila la fɔlɔ wa wagati kunkurunin kɔnɔna na an da don o fana na ka dɔ fɔ o la. Farikolo ɲɛnajɛ nin kalo in tile 2 anti-septembre la mɔgɔtigininw ni cɛmisɛnninw minnu bɛ yen n'olu si ma san 16 sɔrɔ olu ka bololandolati farafinata o bɛ ka kɛ Urandakaw fɛ a bɛ daminɛ bi Keba an ka denmisɛnw olu bɛ yen cɛw ni musow la sabula walanw b'anw bolo o mana tɛmɛ ka bɔ yen Aigle ka jalatigi kɔrɔ an t'a fɔ jalatigi kɔrɔ sa wa parce que ale n'a ka groupe ma molu sansalama k'olu sɛmɔ ko in yɛrɛ bɛɛ la sa wa u ti wele u ti ɲininka u ti foyi tɛ f'u ɲɛna Amari Traoré k'a ye tɔnkura sɔrɔ minnu ni Marseille jouera o don olu tɛ yan Paris FC a fana bɛ Faransi capitale kɔnɔna de la o ko Amari ye san 2 contrat sɔrɔ Ganakaw fɛ yen Keba Ghana président ale na k'ale ka farin dɛ a ye magistrat dɔ gɛn ka bɔ baara la ko sabula k'a ka baara kɛcogo man ɲi Benin Patrice Tolanga groupe maaw minnu ye majorité présidentielle olu bolo ɲɛsin maa ma ko min bɛna kɛ cɛbɔ ye kɔkan kibaruya tɔ na kɛ ka o dafa sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na k'aw to Jani ale sanfɛ. Keba yɛrɛta hukumu kɔnɔna na yɛrɛma hɔrɔnya ale kalo min jɔlen filɛ nin ye nin waati ninnu na an na to ka ji da an ka jamana koba dɔw sɛnɛ na Keba Alpha Umar Konare n'a furumuso n'o ye Adamba Konare Keba olu ka livre belebeleba in b'an bolo yan livre min ni Mali a don dumanw caman b'a kɔnɔ a fa sirilen don ka tila k'a kɛra don min k'o bɛɛ lajɛlen sansalama kɔnɔ Keba livre in bɛ maa caman bolo u bɛ kunnafoni t'a kɔnɔ nka u t'a fɔ k'u y'a ta livre in kɔnɔ dɛ o fana man ɲi n'i ye fɛn o fɛn fɔ a taara yɔrɔ min i b'o yɔrɔ fɔ o b'a to maa wɛrɛ bɛ taa ɲini k'a kalan sɔgɔmada in na Keba an bɛna ji da ko min sɛnɛ na a ma nɔgɔn dɛ i t'i labɛn n'i ka surun dayanfan na on zone nous aujourd'hui armée ani coup d'état Keba fɛn min labɛnna ka ban nin kɔni bɛ fɔ bisaw ni min bɛ kɛ kɔni an b'an sigi n'o tɔ de ye sa n'o nin bi taa in kɔni na fɔ dɛ sɔgɔmada in na Keba i b'a kalama fɔlɔ ko Modibo Keyita kɛra Mali président ka kalama t'a ye i b'o kalama kɔni o y'a damana baabu ye don la minnu fana dayɛlɛ k'o ɲininkaliw kɛ o ko nana cogo min ka se k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna élection ma kɛ k'ale sigi président la dɛ a ye san 8 jamanakuntigiya min kɛ kalama ta a ye maliyɛnw ma taa vote kɛ nka a ko kɛra cogo di an na tila ka o fana baabu dayɛlɛ don dɔ la bi sɔgɔma an ye saloli kɛ Adamba ale ni Alpha Umar Konare ka gafe min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Mali donbaw les grandes dates du Mali an donna ale kɔnɔ Keba an bɛ ɲininiw la kunnafoni di gafe dɔ fana bɛ yen ko Inter de Bamako a ɲɛmaaya so bɛ maa min bolo o ye muso ye Aminata Sanogo an b'a fɔ kɛnɛ in kan yan olu fana ye fasiri dɔw kɛ an ye dɔw ta olu la ani an yɛrɛ ka ɲininiw Keba ko janfan fangandaraki ani fangajaso mun sera ka sen sɔrɔ ani minnu ma se ka sen sɔrɔ k'a ye mun ɲɛ Mali jamana ye Keba maa caman bɛ kɔrɔtɔ n'u ye nin kuma in mɛn k'a dɔn k'a dɔnkala kari mun ni mun bɛna fɔ ninnu fɛ bi sɔgɔmada in na olu dɔw b'a fɔ ko mun de bɛ nin ko in kɔnɔ Keba dɔw bɛ yen olu bi caman dɔn a la maa fɔraw caman fana bɛ yen a bɛ se ka kɛ anw bi fili sabula an ye sɛbɛnw ta yɔrɔ minnu na ani an ka ɲininiw y'an se kɛnɛ minnu kan
olu ka an bilasira yaasa an ka se k'a ko latile an bɛna na min fɔ keba Mali jamanakuntigi fɔlɔ min lakodɔnna maliyɛn bɛɛ fɛ o ye Modibo Keyita ye ale kɛra jamanakuntigi ye alamusa don dɔ septembre kalo o tile 22 san 1960 san keba min ye Modibo fanga ye a kɔni nana sabula bɛrɛbɛrɛlitɔ ne tun b'a bolo keba n'o ye parti politique ye sina o yera a la koyi ngwaradaw tun bɛ yen waatiw nana gɛlɛya kosɛbɛ o y'a to Modibo Keyita u nana ka na ale senkɔrɔma cɛ kɛra ni maaw ye sɔrɔdasi cɛ kamalenw minnu nunjuru tun bɛ maa min bolo a waati o ye Lieutenant Musa Traoré ye o senfɛ Modibo Keyita tun bɛ baara kɛ ni sariya su min ye parti min tun b'a bolo bulon min tun b'a bolo u y'o bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ yen pewu ka na ni sariya sunba kura ye k'a fɔ sa ko an donna deuxième république ale kɔnɔna na bɛrɛbɛrɛli tɔn kelen min tun bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko UDPM Union démocratique du peuple malien a ɲɛmaa ti maa wɛrɛ ye général Musa Traoré Keba ale de ye fanga ta novembre kalo tile 19 san 1968 san wa a yɛrɛ kɛra ko ɲɛnabɔbaa ye nka fɔnkɔɲɔgɔnw nana ye a fana ka fanga kɔnɔna Keba janvier kalo san 1969 san a nana ye k'a fɔ an ka armée kɔnɔna na bɛn tile tun tɛ yen fɔnkɔɲɔgɔnw nana caya comité militaire n'o ye sɛmɛlɛni ale min tun bɛ fanga la a y'a ɲini an ka wolomasiri taba maa mafalen 11 fɛ k'olu ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Keba o ka daminɛ mai kalo tile fɔlɔ n'i y'a ye k'a fɔ u y'o d'olu ma siranna kun kɛlen don ka sɔmin kɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ min dɔn sɔrɔdasiya la sɔrɔdasi denmisɛnninw ni fanga kun b'u bolo olu t'o ɲɛdɔn maa mafalen min tun bɛ a la Keba a waati o ye colonel Seku Traoré ye wolomasiri tabaw ka baro kɛlɛtigi ɲɔgɔnna kun don Modibo tile la maa min bɛ yen n'o faral'o kan o ye colonel Pinana Darabo ye ale fana tun ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye waati min na fangadaraki nana kɛ a yirala k'a fɔ ko min ye utukalo tile 12 ka taa bila tile 13 la Mali gouvernement Modibo Musa tile la u ko ko ja wɛrɛ dara olu ɲɛ tuguni Keba nka o ja in o ma se ka ɲɛ sɔrɔ o kɛra a bɛ fɔ min ma nanzarakan na tentative de coup d'état fɔlɔ min taara ka ɲɛsin sɛmɛlɛni fanga ma nka ale a kuma a ma wɔyɔ kosɛbɛ a danna sira la ni maa min tun tɛ fanga kɔnɔ fanga masuruna na olu ma o kuma in mɛn kosɛbɛ nka o bɛɛ n'a ta min ye septembre kalo min nana da o kan gouvernement ale yɛlɛmana yɛlɛmako sabanan na kabini Musa Traoré n'a tɔw ye fanga ta novembre kalo san 1968 san Lieutenant Musa Traoré u ye ale kɛ fanga ɲɛmaa ye k'a kɛ jamanakuntigi ye k'a kɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye Keba min ye Lieutenant Musa ye u ye ale kɛ ɲɛmaa ye min ye capitaine Yɔrɔ Jakite u ye ale kɛ ministre d'état ye Keba décembre kalo la min ye cour de sûreté ye n'o tun bɛ yan kiiritigɛ tun bɛ kɛ o la o ye sɔrɔdasi ɲɛmaa maa 33 ale ni dugumataw k'olu kiiri ka tila ka u bila ka taga min ye cɛncɛnw kan ko sabula baara jagoya baara k'u ka t'o kɛ a yirala sa Keba ko maa minnu tun don n'olu tun b'a fɛ ka fangadaraki kɛ ka taga ɲɛsin Musa n'a ka mɔgɔw ma n'olu minɛna o ye capitaine Dibi Silas Jara ye bɔbɔkɛ ka taa fara Alassane Jara kan ale ni sergent Boubacar Traoré kulu de tun ye maa 33 sɔrɔdasi na olu ka nundonbaa ye avril kalo tile 8 san 1971 san Musa Traoré a y'a fɔ tuguni Keba ko min ye fangadaraki kun bɛna ta ka ɲɛsin ale ma koyi zen ta a ka ministre d'état n'o ye premier ministre ye Yɔrɔ Jakite capitaine ale ni Maliki Jalo ko olu de y'o baara in kɛ o waati la Keba min ye Maliki Jalo in ye ale tun ye commissaire à l'information ye ni maa 2 bɛɛ lajɛlen minɛna ka bɔ u jɔyɔrɔw la ka taa u kiiri juillet kalo san 1972 sûreté cour sûreté ale fana fɛ tuguni u ɲangina k'a yirula sa k'u fana ka taa cɛncɛn ka taa denikaw fɛ Keba travaux forcés an bɛ maaw hakili lajigi
Yoro Jakite ale bangena san 1932 ale yɛrɛ tun ye surasi denmisɛnnin a ye surasiya kɛ kabini a denmisɛnninama min ye a ka cɛkɔrɔba ye a yɛrɛ ye o fana ye surasiya kɛ min ye Faransi surasiya fana a y'o kɛ wa a taara Indosinikaw fɛ yen kɛlɛ la min ye kapitɛni Yoro Jakite ye waati min na coup d'état bɛ kɛ Keba Musa ninnu bɛ coup d'état kɛ waati min na n'o o ye novembre kalo tile 19 san 1968 o y'a sɔrɔ a fɔ yɔrɔ masa ko Emiya n'o ye Mali école interarmée ye n'o tun bɛ Katikaw fɛ yen o y'a sɔrɔ coup d'état waati y'a sɔrɔ Yɔrɔ y'o directeur de ye Keba maa kofɔlen a ye livre sɛbɛn ko min ye tɛgɛ n teri n'o ye Une main amie ye a y'o roman in bɔ san 1963 min ye octobre kalo tile fɔlɔ san 1971 Keba Musa Traoré u y'a bɔ lieutenant la k'a kɛ colonel ye i y'a mɛn ka ɲɛ wa octobre kalo tile fɔlɔ san 1971 Musa Traoré kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a bɔ lieutenant la k'a kɛ colonel dafalen ye min ye Musa Traoré ale yɛrɛ fana a bangena san 1976 Sɛbɛtukaw fɛ yen Kayi min ye sous-officier tun don a tun bɛ Faransi ka armée kɔnɔna na a ye lieutenant sɔrɔ san 1964 min ye Musa Traoré ye instructeur fana tun don école militaire interarmée la Katikaw olu fɛ yen min ye a b'a fɔ yɔrɔ masa ko Surasiw ka yɔrɔ min bɛ Kati n'u b'a fɔ ko formation kɛ yɔrɔ Musa kun bɛ yen coup d'état kɛ waati Keba Musa Traoré ninnu ka coup d'état u y'a yira ko maa caman tun ye jan da olu ɲɛ k'u b'a fɛ ka coup d'état kɛ olu la février kalo tile 28 Radio Mali ale ye bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Sɛmɛlɛni yɛrɛ maa mafalen belebele 3 ye ko tɛgɛ dara olu kan ko sabula k'u tun b'a fɛ ka comité militaire janfa min ye coup d'état ye k'olu fana tun bɛ k'o boloda Keba ninnu tun tɛ maadenni ye dɛ lieutenant colonel Kisima Dugara Karimu Danbele Cɛkɔrɔ Bagayogo ninnu bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ tun b'u la sabula a waati a y'a sɔrɔ Kisima ale de tun ye Wolomasiri Tabaw ka ministre ye Keba min ye Karimu ye ale tun ye baara ministre ye ani yɔrɔbaw jɔli o directeur tun ye ale ye min ye o ministre tun ye ale ye min ye Kisima Cɛkɔrɔ Bagayogo ye sécurité d'état directeur tun ye ale ye waati min na u bɛ minɛ Musa fɛ février kalo tile 28 san 1978 san k'u tun b'a fɛ ka fanga daraki kɛ ka Sɛmɛlɛni n'o ye comité militaire ye k'ale janfa Musa Traoré a y'a fɔ ninnu de ka minɛli senfɛ Keba ko nin cɛ minnu filɛ nin ye k'u tun bɛ u yɛrɛ ka nafaw de ɲinini na Surasiw ka nafa k'u tun tɛ k'o ɲini ko wa ko ale tun tɛ jɛn n'a ye cogoya si la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka Surasiw tɔgɔ tiɲɛ k'olu to fanga hukumu kɔnɔna na u kana na kojugu ta ka ɲɛsin Surasilakaw ma k'o de la sa jamanadenw ka hakɛw dafali hukumu kɔnɔna na ko a ye ninnu senbɔ k'o la k'u minɛ cɛkɔrɔw minɛ don Keba i bɛ joliba dɔn wa joliba ni cɛkɔrɔ ka vie donnen no ɲɔgɔn na tan ni joliba ase o fana ye baabu wɛrɛ ye don la minnu fana dayɛlɛ cɛkɔrɔ ka taw de ni taga Keba o fana ye baabu wɛrɛ ye nin ye Dibi Silas a n'a tɔw de nin Sunkalo ye capitaine Sunkalo ni ne tun bɛ Kampala la n'i taara sɔrɔ yen Moribo ka saya kɛra ka nin to Kampala ɲɛmɔgɔya la Keba Sunkalo ale de ye capitaine Sunkalo ye maa min don bamanan don dɛ ale kɔni ye bamanan yɛrɛ ye Musa Traoré kɛlen ka ninnu minɛ a ye nin kuma in de fɔ Keba nka tile 2 o kɔfɛ min ye Kisima Dugara ni Karimu Danbele ani Cɛkɔrɔ Bagayogo olu minɛlen tile damadɔ o kɔfɛ tuguni tuuru sera colonel Charles Samba ma Charles Samba Sissogo ale tun y'an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ministre ye Musa Traoré ka tile la u ye ale minɛ
ale ni maa wɛrɛw fana k'olu minɛ keba k'olu fana tun b'a fɛ ka fangadaraki kɛ ka ɲɛsin musa n'a ka maaw ma olu nɔfɛ sa maa 30 o de jalakira k'a yira sa k'a fɔ k'olu tun bɛ fɛ k'u sen don o fangadaraki in na olu ni maa 3 tɔ ninnu n'o ye kisima ninnu ye olu bɛɛ lajɛlen fana kɛ kelen ye musa tarawele san 1975 san a y'a yira sa ko yaasa a ka fanga ka se ka fɛ min ye maa minnu bɛ yen ko n'olu ye politiki mɔgɔw ye keba ko ka olu labila i y'a faamu kasoladen nana caya ko minnu ye politiki mɔgɔw ye san 1975 san ko ka olu dɔw labila ten o bilali senfɛ juin kalo tile 2 maa 15 n'olu kun ka surun perezida Modibo Keyita la olu bilara ka t'u ka so octobre kalo tile 18 san 1979 keba maa 41 olu ka kiiri daminɛna Bamako Sirete la tuguni o kiiri de senfɛ sa min ye officier 43 olu kɔni jalakira k'u tun b'a fɛ ka fangadaraki ta ka ɲɛsin comité militaire sɛmɛlɛni maaw olu ma ani u nɔfɛ maaw maa kofɔlen 3 in n'o olu tun bɛ a la sa n'o ye Kisima Karimu ni Cɛkɔrɔ ye olu bɛɛ lajɛlen kiiri la o ko in senfɛ keba min ye kiiri kɛlen tile 3 o kɔfɛ u ye Kisima ale ni Cɛkɔrɔ k'olu ka t'u si kaso la olu bilara ka taa Tawudeni min ye Karimu ye k'o ka san 20 kɛ kaso la maa tɔw bɛ yen n'o ye Sali Sama ye o ta kɛra san 5 jagoya kaso o ye dɔw ta olu kɔni ta kɛra san 15 jagoya kaso ye dɔw fana ta kɛra kalo 6 kaso ye min ye maa 14 u y'olu labila k'olu ka t'u ka so k'olu sen tɛ foyi la keba kiiri de y'o kɛ n'o ye Cour de Sirete ye février kalo tile 27 san 1979 keba kiiri kura wɛrɛ dayɛlɛla tuguni Tombouctokaw fɛ yen nka Zeyi min ye comité de Sirete a yɛrɛ maa mafalenbaw ni a cɛbaw olu caman tun kan ka y'o kiiri fana kɛnɛ kan nka o kiiri o tilara ka jɔ sabula min ye sɔnnadoba kelen ye n'o ye maître Jean Paul Chevrier ala y'ale ka kalifa minɛ a la kiiri nana ɲɔngiri nka o kiiri kelen tilara ka daminɛ tuguni mars kalo ale tile 8 Tombouctokaw fɛ yen u ye maa dɔw ɲangi ye mars kalo tile 9 Kisima Dugara b'o o la tuguni Joseph Mara bɛ o la san 20 kaso n'o ye Musa Mara fa ye ka taa se maa wɛrɛw ma u tun ye minnu minɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa nin bɛɛ lajɛlen keba an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Joseph Mara ye u tun y'ale minɛ janvier kalo tile 2 san 1979 min ye janvier kalo tile 4 a nana ye k'a fɔ sa ko maa caman tun b'a fɛ ka muruti wɛrɛ boloda tuguni nka Musa a fɛɛrɛ bonyana o la a ye fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ k'olu mɔgɔw lada Musa Tarawele y'a ka fanga kɛta keba min y'a nɔfɛmaw caman ye olu kɔni olu bina min ye juin kalo tile 11 san 1997 Cour de Sirete ale ye Tombouctokaw ka kiiri k'o min kɛra k'o ma ɲɛ ko ka segin k'a kan ko k'a kari ka bɔ yen maa minnu bɛ a bɛna ta u tora kaso la dɛ Cour de Sirete ale ka kiiri Cour suprême ko o ma ɲɛ cogoya si la ko k'o bɔ ka bɔ yen nka o bɛɛ la keba mɔgɔw tora kaso la n'an bɔr'o la furancɛla fangaw ni coup d'état ko kɛra cogo di keba min ye Mali jamana ye ni a ye maa min ja i bɛ se k'a fɔ ko maa caman bɛ yen n'olu ye kalan kɛ n'olu ye faamuyali kɛ olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o bɛɛ bɛnnen don fanga ɲinini fanga marali kabilatigiw b'o la dugutigiw b'o la min ye maa mafalenw bɛ o la démocratie fanga nana kɛ sa bɛɛ lajɛlen bolo n bɛ se ka fanga ɲini k'an wuli k'an jɔ k'an cɛsiri nka fo n ka don tɔn dɔ la a kɛra cogo sugu sugu n ye ɲɛsin o n ye n kɔ don o n ka kɛ tɔn na n ka tɔbɔtɔ n ka jɔyɔrɔ sɔrɔ dibi la walima kɛnɛ kan n ka mago to démocratie ale nana n'o ye keba a fana n'a kɔlɔlɔ wulila ɲɔgɔn fɛ dɛ janfa fanga dafiri ale ni u yɛrɛ ka kuma institution républicain k'olu bɔ k'u bin fɛɛrɛ dun sigilen don sariya suba kɔrɔ ko sariya sɔsɔ don nka min ye san 1991 san o nana bɛn ni Musa fana ka fanga binni ye keba o y'a sɔrɔ sa mars kalo tile 26 Bamakɔkaw kumunenba kun don min ye Amadu Tumani Ture ale n'a nɔfɛmaw ka kɛ ni jamanadenw ka wulikajɔ ye olu fana nana ka na Musa bɔ k'o bin CTSP o sigira a ɲɛmaaya dira lieutenant colonel Amadu Tumani Ture ma
min ye juillet kalo o kɔnɔna kɛba ATT fana n'a nɔfɛmaw ko ko coup d'état kun bɛna kɛ olu la o coup d'état kun bɛna kɛ jɔnni fɛ n'a ma se ka ɲɛ sɔrɔ o ye commandant Lamini Jabira ye a sen fɛ min ye Musa ka garde corps kɔrɔ n'o ye Umar Jalo Birisi ye olu bɛɛ lajɛlen minɛna ATT n'a nɔfɛmaw fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko olu sɔrɔsi ɲɛma dɔw u tun b'a fɛ ka fangandaraki ale kɛ min ye ATT ye transition kunkurunin kalo 14 fangandaraki 3 ɲɔgɔn ko o fɔra da kɔni donna min na k'o fɔ ni bɛɛ y'o mɛn o ye Lamini Jabira ale ta ye o fɔra bɛɛ sabula ale yɛrɛ tun bɛ CTSP kɔnɔna na jɔyɔrɔba tun b'a bolo kiba ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ an ka jamana ni coup d'état ani janfa ni fangandaraki k'a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ nka kuma caman a bɛ kɛ ka sɔrɔsiw k'olu de to fanga la kosɛbɛ kiba an ka jamana kɔnɔ sivili 2 o de gɛrɛ ka bɔ fanga la ni marifa ye Modibo ale ni Sebenikɔrɔ Burama nka ni fili bɛ kuma na maa bɛ se k'a latilen sabula ATT 11 militaire non ah aha 11 militaire général d'armée ATT fana coup d'état de nana ale fana bɔ yen kiba mars kalo tile 22 san 2010 ani 12 ale fana u nana ale fana cɛ ka bɔ yen maa minnu y'o kɛ sa o ye sɔrɔsi denmisɛnninw ye n'o o ɲɛmaya tun bɛ Amadu Aya Sanogo bolo ale n'a nɔnaw olu fana nana u fana ye waati dɔw kɛ maa dɔw tun b'a fɛ ka fangandaraki kɛ o la o dɔw jelibɔn bonyana kosɛbɛ bere rusuw ni bere vɛriw ka kari ɲɔgɔn na o waleya nana kɛ o kɔnɔna na samasamani nana ye fanga nɔfɛ kosɛbɛ président de la république n'o ye transition ɲɛmaa ye fo ka t'o dasi kuluba faama sigiyɔrɔ la k'a fɔ ko k'o bila su bila yɔrɔ la o ka taa farajalakaw fɛ ka taa furakɛ ka tila ka segin ka na min ye hali o bɛɛ la Aya n'a ka maaw ko fangandarakilaw ko olu bɛ yen mars kalo capitaine Aya Sanogo ale fana ye CNRDR sigi k'o baaraw sigi sen kan u ni seerew y'a karabu ɲɔgɔn na nka olu tilala ka fanga to jɔnkuna bolo keba san 2020 ɲuguɲugu ye ɲagaɲaga wuli ka kɛ ni M5 ka wuli ka jɔ ye fangandaraki a nana kɛ tuguni an ka jamana kɔnɔ min ye sɔrɔsi denmisɛnnin kuraw ye olu fana nana ka n'o sigi o ye CNSP sigi o ɲɛma o kɛra min ye colonel Asimi Goita ye a n'a nɔnaw bɛɛ lajɛlen Sadio Kamaraw bi na olu de bɛ fanga la u fana ka waati kɔnɔna keba u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye san 2022 san ko fangandaraki dɔ tun bɛna na k'o la o tun bɛna na kɛ maa fɛ maa min bɛ n'o tun bɛ CNT kɔnɔna na nin waati laban in fana na an y'a mɛn ko utu kalo tile 15 san 2025 min ye fangandaraki wɛrɛ o fana tun bɛna na kɛ Asimina nɔnaw u bɛ min fɔ a n'u tɛ min fɔ keba fangandaraki danganamalew ani u bɛ minnu to yen n'u tɛ kuma ko la ko o de ka ca ni ba n'a si ye bi fanga in minnu y'a dili don k'olu bɛ ɲɔgɔn bolo u ka bɛn u ka ɲɔgɔn faamu u ka ko to ɲɔgɔn ta la k'o de b'a to bi n'u bɛna se ka fɛn minnu kɛ don nataw la maa caman ko olu yɛrɛ ka bɛn o de ka gɛlɛn u ma n'o tɛ min ye kɔkaw ye olu tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ wa ko n'u bɛnna u y'a daminɛ cogo min fɛn minnu ka nɔgɔ u bɛ se ka olu sɔrɔ wa min ye jamanadenw ye u kana ɲinɛ olu fana kɔ kiba an ka jamana kɔnɔna na jamana k'a daminɛ 1960 la san 1960 Modibo Keita ka na se Asimi Goita ma maa si tɛ se k'a fɔ nin coup d'état hakɛ de kɛra nin fangandaraki hakɛ de kɛra bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔ de fɔ nka maa si tɛ se k'a fɔ ko nin da in don coyi i bɔra min kalama ani ma bɔ min kalama nin y'a la kumabaw ye sɔgɔmada in na jamana fana de nin bɛ taa kɛba an tɛ dugawu kɛ fɛn bɛ bɛn bɔ foyi tɛ bɛn bɔ dɛ foyi tɛ yen min bɛ bɛn bɔ yaasa ka ɲɛ an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma sɔgɔmada in na nin kun ye an donkan ye yanni an ka don kunnafoniw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ an bɛ kun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don
Bamako, Sekou, San, Moti, Kuchala, Katase Sikaso ma, Kenyeba, Kita. Omanina Nyoro di Sahel Mauko, Katase Kolokani, Jijeni, Fokatase Bemama. Somatra, Fien Foroko, Somatra, Kauli Herela, Kase Herela. An ka jamana fan dɔw fɛ kiba maaw b'a yira sa k'a fɔ ko min ye basigibaliya ye ko ale ɲɔ ɲɛlen don. Dogo firi maire n'o ye Moribo Kinbiri ye ale kɔni gosira k'a bɔ k'a bin jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw fɛ. A y'a sɔrɔ a bɔtɔ don a ka foro la min ye Jabali ale ni Dogo firi ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya in kɛra sibiri don. Maire ale yɛrɛ su donna kari tɛmɛnen a yɛrɛ ka dugu la. Dugabugukaw fana fɛ yen. Dugabugu min filɛ nin ye Muruja cercle kɔnɔna na Kiba dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya mun bɛ senna olu fɛ yen ko gɛlɛyara kosɛbɛ sabula a yira k'a fɔ sa bingali minnu kɔni bɛ yen ni olu ye jatigɛ walew ye o dɔw taara kɛ kilomɛtiri 7 Muruja yɛrɛ masumuna na dugudenw yɛrɛ tun y'a yira sa k'olu bɛ bɔ nka hukumu kɔnɔna na sa duguden dɔ y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni a y'a to maa dɔw olu tun b'a fɛ ka ɲininkali kɛ kamalen dɔ ye ɲininkali kɛ sa ko n'a sɔrɔ ale bɛ se ka bɔ dugu kɔnɔ o ɲininkali min kɛra a fɛ ale y'a lajɛ sa ko ale kɔni tɛna se ka to yen cogoya si la k'a filɛ nin sa ka marifa de ta k'o ci min ye a buramuso ye o nana don ani muguci in cɛ sa k'o jogin k'o bɔ k'o bin nka ko fɔlen yɛrɛ ko a nin tora la dugudenw kɔni sirannen don k'u b'a fɛ ka dugu yɛrɛ bila pewu ka bɔ dugu kɔnɔna na pewu kayikaw fɛ yen couvre-feu ale la kurakurayara gouverneur ale fɛ ko k'a sigi sen kan hali bi a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ fu ka taa bila min ye nɛgɛ kanɲɛ 5 la sɔgɔmada joona ale fɛ Kiba Yorosokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnena dugu min bɛ yen n'o ye Waforma ye Waformakaw olu fɛ yen sa Bura commune kɔnɔna na a yira k'a fɔ sa ko maa dɔw kɔni finitigilakaw olu ye Burukinakaw ka VDP fini don sabula kilomɛtiri 5 o de bɛ Mali ni Burukina dancɛ cɛ Bura ale ye marabolo kɔnɔna na Yorosokaw fɛ yen nin waleya in kɔni kɛra sa kalo in tile 28 n'o ye uti kalo tile 28 ye kibaruyaw sɔrɔla cogo min na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye banbancikɛla ninnu kɔni ye u nana sa u yɛrɛ ka ko bɛna sɔrɔ VDP u kɔni nana ka na mugu ci farafin furakɛla dɔ o n'a denkɛ tora o senfɛ min ye maa wɛrɛ fana bɛ kamalen wɛrɛ fana tun bɛ o fana tora la muso 2 olu fana ni tora waleya in senfɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye dugudenw kɔni ye k'u ye u jalaki de k'a yira k'a fɔ ko ni bamanciwale kɛbaaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye dugudenw ye u ye welewelemada kɛ sa ka taa se burakaw bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka na u dɛmɛ u bɛ se ka bɔ nin ko in kɔnɔna na cogo min na Kiba k'a daminɛ kunna sini la sa min ye sankolo kɔni masaya o b'an ka wolomasiri tabaw bolo baara min bɛ ka kɛ bi marakala n'i ye pɔn tigɛ k'a daminɛ pɔn ta la ka taa sa banbanciwale juguya wale kabaw dugu yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen gosili kɔni b'a la su ani tile finitigiw yɛrɛ ale ni dugudenw caman y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ caman bɛ yen kati gɛlɛnman ninnu tun sigilen n'o ye ni kangaranen n'o ye kosɛbɛ o yɔrɔ bɛ ka da walo bi su ani tile sɔrɔdasi ninnu ka wulikajɔw senfɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko kuma tɛ duguden bolo nin waati in na nin ka ɲi nin man ɲi u k'o t'olu yɛrɛ ma fɛɛrɛ mun bɛ u bolo ani bɛ ka baara kɛ cogo min na sanfɛ ani dugu ma u b'a to nin cogoya in na sa siyasa basigi ni lafiya ka na min ye ɲɔnɔ mara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masina mara wulikajɔ in ko a bɛna kolongolo fo min ye Jafara bɛ k'aw fɛ yen olu minnu kamana gannen don bi k'a yira k'a fɔ ko doncogo t'u la bɔcogo t'u la ko a baara bɛ sen na Yuwaru kɔnɔna ka taa se fo Mali ni Moritani dancɛ ma ka munumunu ka taa fo Ɲoroya fan fɛ su ani tile pankurun kɔni bɛ kuluwow gosira cogo min a bɛ k'olu gosi ka taa ten min ye duguden minnu b'a yɔrɔw la u ko ko min jar'u ye kosɛbɛ sɔrɔdasi minnu bɛ dugu ma u bɛna ka na tile 2 kɛ ka ɲininkaliw kɛ ka min ye jateminɛw kɛ aw ka dugudenw bɛɛ bi yan wa maa ti kungo la wa yalama maa minnu bɛ yen n'olu taara dɔgɔjɔyɔrɔ la olu bɛ sigi kuma jumɛn sabula n'an ye baara daminɛ aw senti don kuma na tuguni anw ta ye dɛrɛgɛtɛma ye Kiba o mana sɛgɛsɛgɛ k'o dɔn k'o ban tuma min armée bɛ sɔrɔ k'i kɛ baara kan Mali ni Moritani dancɛ la bi k'u kɛlen don ka fɛɛrɛ min sigi maa bɛ yen k'o ye siganamaa ye
dugumamaw mana sɛgɛsɛgɛli kɛ k'i minɛ sufɛ gosili kɔni mana daminɛ mɔn tɛ bɔ mɔn na sabula o b'a sɔrɔ u ye kimɛli kɛ ka jateminɛw kɛ ɲɔnɔ mara fana na a bɛ ten cogo la nin waati in na yaasa min ye bamancɔlen jugawale kɛbaw u kana maaw bali sɛnɛ minnu kɛlen don u kana maaw bali minnu bɛ ka taa kungo la u kana maaw bali minnu b'a fɛ ka jɛgɛmaw kɛ nin waati in na nka keba sɔrɔdasiw ka baara min filɛ senna nin ye ani dugudenw ka sago bɛɛ lajɛlen sɔrɔli ti bɛn u ka kuma u fɛ u bɛ ka baara kɛ cogo min u ka n'u yɛrɛ yira u ni sɔrɔdasiw ka baara kɛ u kana to kɛrɛfɛdɛn ni kɔnɔna kasi la u ka bɔ u k'u yɛrɛ yira nɔn tɛ a baara bɛ gɛlɛya sabula olu de b'a dɔn karisa ninnu talen don nin dɔgɔjɔ in na karisa ninnu bɛ nin baara in na yaasa armée fana ka baara ka se ka ɲɛ a bolo maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa ni ka segin kɛ n'u jɛlen tɛ u kana don maa ni sɔrɔdasiw cɛ u yɛrɛ bɛ lafiya min ɲini don o don o baara o kɛli de hukumu kɔnɔna don nin tile fila in na an ye mun sɔrɔ ka bɔ an yɛrɛ ka dugudenw yɔrɔ ani mara kɔnɔnaw la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka waleya ninnu ye su ni tile olu ye min sɔrɔ yanni armée ale ka communiqué cɛ keba n'an bɔra yen an bɛ taa wɔlɔn ye dugu ye keba ale bɛ si cercle kɔnɔna na san mara la a ko yenkaw kɔni keba k'olu ka TDRL sara dɛ nisɔngɔ 100 sarada la u sera fo 76 ma ko ni ɲɔgɔnna k'u famana ka kɛ sabula salon ko 100 sarada ani salon na sini u kuma tɛmɛ 7 kan min ye u ka marabolo min n'o ye commune de Bayo ye olu ɲɛmaaw commune u ka commune kɔnɔna n'o ye wɔlɔn commune kɔnɔna ye Bayo Daw ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye ko bɛ k'a to ko sabula lakana baara minnu bɛ yen ani maaw mago bɛ se dugukolo minnu ma sɛbɛn minnu bɛ yen n'u kan ka taa mairie la ni TDRL t'i bolo keba i tɛ se ka nin si sɔrɔ yaasa i ka se ka TDRL sɔrɔ yaasa i ka se k'i mago ɲɛ sɛbɛnw sɔrɔ i bɛ taa TDRL de sara o de la min ye wolonkaw ye an b'u fo u ka nin wulikajɔ ni nin cɛsiri ni misaliya ɲuman in yirali la Bangas fana denmisɛnninlakaw wulilen k'u jɔ min ye yiriwaliko ta nasira la u ka marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Bangas kɔnɔna na u ye jɛrɛ kɛ utukalo tile 30 k'a yira sa k'a fɔ min ye u ka sifinso ye u yɛrɛ na wulikajɔ kɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na jɛrɛ in senfɛ sa u ye laɲini damadɔni kɛ sigida kɔnɔna u bɛna yɔrɔbaw ta k'olu lasaniya u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye dɔnkilidaminɛw ye u bɛna olu san n'o ye orchestre ye dugu yɛrɛ tɔgɔla ka to k'u yɛrɛ ɲɛnajɛ n'a ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sa baara minnu bolodalen don sen kan n'o ye dingɛbɔw ye n'o ye yɔrɔ furanw ye n'o ye furadu ye n'o ye dugu yɛrɛ la kɔlɔsili ye gudɔrɔndaw ni kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na o jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen u y'o fana sigi sen kan sifinnakaw k'olu ti gouvernement kɔnɔ keba ko ni olu ka wulikajɔ daminɛlen Bankaskaw olu fɛ yen sabula basigi bɛ ka na dɔɔni dɔɔni Bafula bɛ Solentakaw fɛ yen Solenta duguladenw y'a yira sa k'a fɔ ko olu minnu ye waliya commune rurale kɔnɔna na Bafula bɛ mara la ko degun kɔni bɛ ka kɛrɛ keba fɛn ɲɛnɛmani jugumanbaw olu bɛ ka taa se u ka sɛnɛfɛnw ma ka taa bin olu kan min ye zɛrɛ minnu bɔlen don guwan ani kɔnkɔnburu ni nalafɛn tɔw k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni fɛn ɲɛnɛmaniw de firilen n'u kan dugudenw y'a datulu la k'a da jaba la u tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ o la sa ko ka welelima dabila fanga ma maliba an bɛɛ lajɛlen ko fanga keba ko minnu bɛ sɛnɛko hukumu kɔnɔna na ninnu ka marabolo la k'u ka ɲɛ u ma u ka wuli k'u jɔ monsieur le préfet monsieur le sous-préfet a ye taa nin lajɛ Solentakaw fɛ yen yan'a ka woyo ka na jamana fantɔ bɛɛ lajɛlen na yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogo min na an bɛ to ale Bafula bɛ mara kelen kɔnɔna na Jamon Sima maaw olu y'a yira sa ko maa 200 u bɛna n'olu bila baarakɛbaliya la waati kunkurunin kɔnɔna na min ye Jamon Sima ye bingali min kɛra ale ka juillet kalo tile fɔlɔ n'ale ka usine tiɲɛna k'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen jeni o y'a to baarakɛla minnu b'u fɛ yen sa u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni tɛna na se ka to baara la u kun y'a yira sa k'a fɔ ko usine ɲɛmaaw olu kun ko sa ko u bɛ fɛɛrɛ sigi sen kan kabini juillet kalo tile 23 nka min ye inspection du travail ye ale ko k'o tɛ se ka ɲɛ k'o tɛ bɛn n'u ka sariyaw ye u ye min kɔni da yira u la sa o ye k'a daminɛ utu kalo tile 20 na ka taa se novembre kalo tile 20 ma k'u k'o kɛ waati ye waati min na sa maa 200 bɛ kɛ ka to baarakɛbaliya la yaasɔ denbayatigiw don u fana ka se ka o musakaw olu sɔrɔ cogo min na keba kunungo laada ale timɛna kulubakaw fɛ yen Général d'armée Asimi drapeau yɛlɛ ani maa minnu bɛ n'olu bɛ baara kɛ ale nagakɔrɔla la u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba faama sigiyɔrɔ ale drapeau yɛrɛ kɛnɛ kan i b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ Asimi kɔni nana sa min ye ntɛnɛn o ntɛnɛn kalo ntɛnɛn fɔlɔ u b'o kɛ drapeau yɛlɛ ye k'o kɛ tasibila ye Général d'armée Asimi n'a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ keba ka ban tuma min i ɲɛ bɛ drapeau yɛlɛ yɔrɔ in na dɛ a bɛ bɔ yen ka a sen na f'a ka biro kɔnɔ f'i k'an burun dɔ y'a kɔ
garde corps mu yelaw na kuma ngaw ga chenga tilaw maw ba fo ko wurulati de ba sen jugoro abe griba kata aw munu ngina klibi de ngun chawa manjo on tita no fe biro keba ame asoga garde corps ufu solo na to be bara mina al salaka nyaga duma keba nunu nunu nga fo de nunu nga fo sabula nunu me jate mina munke chero kumalo bangu hanga amano ko beniga barado parce que na cheno lu fana bolo o fana adama na koyi anya min to fa mun to fo asimiga chedo amu fo sabula baraka chugo akai ubolo bi no e gare koru na mbora général d'armée fe amina général de division ngayro la primature la no e premier ministre ye fana lada atimena primature mau mi colonel mau naka mau ye lu labenge ka ira saka fo ko mi primature alebe cité kornana krengele sa premier ministre ale fana maraka ma wole ministre fana do kiba o baraka bolo munu maka hukumu kornana no ye jebtilewiye kata fara Abdurrahman Siseu ka ale ni anisite nyamau ulu bela jile fana bena kana drapeau yeleina ka fara en primature la kauka ambela jile borasa ka anjon chai general nana yoromi anye garde-vous dasi ka soga drapeau ka lela yele ladado ni premier ministre abika sababu fana yekeba baro ko ando ba nga chufo ni ne sefa ngabe tamana ka anfo da ngoni ngumbe de abala me nyebe wakati ni na akadu yede parce que abla be soli kana wati mi o ba so chama ka biro kono bo abla be to ka feno fana ye ki denga tanzo kasikana keba ko mago be dossier na bo baranyere no ya so reitei bo ne ka petpet ni no ba leti sigi nya fai ngi genwati sera sawo imena primature la ni ngoni ni mi bali mauladi ko ni dossier ndire ma ke ga baraka ka ko be jogode ko ne ren na kana alaje ke wa ma no gone anga dugo ke baraka to nyuma al sala ka di anga nyema oluma na mbora amite fanfe amsoro kana ko kan kibaro yola dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinamo sungalo kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa ka sama moneto yi i yere ta sita sita ka numéro flani warici wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda keba ameta ganagaw fe John Dramani Mama ale ye Cour suprême nyama no ye muso ye Grenouille Sake Torkono ale o bo ablaro a joro la peu sabula ma ko fole min fleni ye ma otu ye wuli ka joge ni sebenye ka yira ka fo ko magistrat muso in keba ka baraka chugo mai o la sa John Dramani Mama ale koni ye jekulu keregere sigi ko di juge mi ye Gabriel Panwanma o ko baraka ulu fana ka baraka gunola sa kana segesegelu ke ka boka bi ka yira ka fo ko mi ye magistrat muso in ye ko tiɲɛ la ko a nɔbɛ ko dɔ la han keba o la a fɔra sa ko ka bɔ a jɔyɔrɔ la pewu kibaruya in ale jɛnsɛra Ghana Associated Communication olu maaw fɛ bɛnɛnkaw fɛ Oromiyal Wadanyi ale de kɔni taara sa nin waati in na ale min ye u ka minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna ni nin y'a san 9 ye ko ale de bɛna na kɛ u ka jamanakuntigi cɛbɔ ye mouvance présidentielle ale tɔgɔ la maa kofɔlen a si bɛ san 49 keba o fana y'an ka pɛtipɛtinin dɔ ye tuguni
nga ko min ye baara kɛcogo ye ko a bɛ s'a la ka ɲɛ Patrice Talon a tun b'ale kɛrɛfɛ komi o tɛna se ka bɔ ko sabanan kɛ ka troisième mandat ɲini nga a ma ban fɔlɔ dɛ farafina ko don an kana girin k'an da fa mugu jala na fɔlɔ a ko bɛ i ye tiɲɛ fɔ dɛ keba u ko ko nin de bɛ na k'a ye ɔhɔ an bɛ da o ma fɔlɔ o tɛ n'a tɔ nana wolo min na dɔ bɛ ka 4 mugan na ɲini ni fanga yɛrɛ tɛ nin kana kɛ ko anw ka segu fanga sisan sa mɔgɔ bɛ nin faamu wa keba n'an bɔra an bɛ taa wɔlɔfɔw fɛ yen ko n'u ko sirabaga kasara jugumanba o de kɛra wɔlɔfɔw fɛ yen u ka siɲɛtala min bɛ yen n'o o ye poloka ye poloka ko de bɔra fo sankanso sabanan na ka na dasi duguma kaki waliya in kɛra kununko nɛgɛ kanɲɛ 10 waati dugudenw kɔni caman wele ani sapeur pompiers olu kɔni nana maa kofɔlen ta ka taa n'a ye a ko tɔ n'ala sɔnna ma an na o ɲɛdɔn République démocratique du Congo olu filɛ nin sa ka Total maaw n'o ye Total Énergie ye olu ye permis kura di olu ma min ye taji bɔyɔrɔ kura n'o ye pétrole bɔyɔrɔ kura ye k'u ka baara kɛ o kɔnɔna fana na ntɛnɛndon sɛbɛn in ale kɔni bolona bilara k'o di RDC maaw fɛ min ye Total Énergie ma Maroc min ye masakɛ ale ka jamana n'o ye ura Mohamed Sisi ye u y'a yira sa k'u bɛ labɛn sugu bɛɛ lajɛlen na sa Coupe d'Afrique min kan ka k'u fɛ yen ɲinan san in kɔnɔna na ale ni Coupe du Monde min n'o ye san 2030 san ye keba u ni Espagne ani Portugal kan ka o min labɛn ko Maroc kɔni bɛ k'i labɛn kosɛbɛ yaasa ka bɛn n'o ye Sudankaw ka gouvernement ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye olu ka se ka n'u ka faaba kɔnɔna na Khartoum kana lajɛ kɛ min ye kabini kɛlɛ kɔni daminɛna u fɛ ni nin y'a san damadɔ ye u kuma se ka na u ka kunnafoni gafe min bɛ n'o ye Suna ye ale ye kibaruya in bɔ k'a di maaw ma k'a yira sa k'a fɔ ko min ye premier ministre ye ale tun b'a kɛnɛ kan n'o ye Khalil Idriss ye nin ye taaɲɛ belebeleba ye min bɛna na ni cɛlatigɛ jɛkulu olu sinsinni u ka faaba kɔnɔna na lajɛ in fana na sa a yira k'a fɔ ko min ye ministre caman olu sera ka na baara in kɛ waati kunkurunin kɔnɔna na yanni kow bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan Egyptekaw fɛ yen sa k'a daminɛ min ye kununko septembre kalo tile fɔlɔ ka taa sa tile 3 ma sa ko Egypte bɛna na G20 jamanaw fara ɲɔgɔn kan k'u ka kuma diɲɛ kɔnɔ lakanako kan nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye jamanakan ni lajɛ sigi sen kan min tɛ G20 yɛrɛ kɔnɔna na kabini san 1999 san Ukraine ni Union Européenne k'olu bɛna na ɲɔgɔnajɛ kɛ ɲɔgɔnajɛ in kan ka kɛ Faransikaw fɛ yen min ye Union Européenne ɲɛmaa caman welelen don sa ko alamisa don k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Paris Faransi faaba la yaasa ka se ka Ukraine ni ale dɛmɛni ko ka se ka o ɲɛfɔ kuma tɛ nin waati in na min ye Donald Trump ye ale kɔni kɛlen don ka sira min ta o man d'u ye sabula u bɛna yira sa k'a fɔ ko Irisilakaw olu bɛ nin u sago sɔrɔ nka halisa kɛlɛ ko a bɛ sen na Yemɛnikaw fɛ yen Yemɛni maa caman olu kɔni sera ka taa sa u ka jamana premier ministre ni ale fatura alamisa tɛmɛnen o ka janaja kɛnɛ kan waleya in kɛra maa mun fɛ sa o ye Israɛlikaw ye olu de kɔni ye mugujugu fili sa ka Yemɛni jamana ɲɛmaa ale ni u ka premier ministre ale ni ministre wɛrɛw sa olu kɔni k'u bɔnɛ u ni na waleya in kɔni a kɛra degunba ye min ye Yemɛnikaw ye olu bolo Australikaw fɛ yen cɛ dɔ u y'ale minɛ nin kalo in tile fɔlɔ ko sabula a y'i ka mɔbili kɔni funu ka da min ye Irisilakaw ka consulat kan Sydneykaw fɛ yen maa kofɔlen ko ɲininkali de bɛ ka kɛ sa n'o y'a sɔrɔ a n'a kunkolo olu bɛ ɲɔgɔn fɛ keba Afrobasket hukumu kɔnɔna na min bɛ daminɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Rwandakaw fɛ yen Kigali u ka faaba kɔnɔ tirage kɔni k'o kɛra koyi min ye an ka denmisɛnninw ye e ko cɛmanninw ni musomanninw de tɛ wa olu kan ka ye ndulati in kɛnɛ kan ndulati min bɛ daminɛ ni Ala sɔnna ma bi ka taa kun cɛ sa septembre kalo ale tile 4 na an b'a daminɛ ni musolakaw ye keba olu bɛ poule min na sa a bɛ fɔ o ma ko poule B Mali bɛ yen Angola bɛ yen Côte d'Ivoire bɛ yen ani Laginɛ n'u y'an ka client kɔrɔw ye o n'Angola yɛrɛ tɛ voisin kɔni m'anw dɔn keba a fɔ an ka npogotigininw ye bɛɛ k'u dasi fo voisin a tɛ bɛn an ma dɛ n'u bɛ min kɛ o don k'o kɛ dɛ parce que ni voisin y'an dasi a tɛ taa denmisɛnnin kunda dɛ o tɛ u k'u jija voisin kɔni ka n'u gosi dɛ e ko mun a ye Laginɛyanw dɔ de ye Laginɛ t'anw voisin an ni Laginɛ bɛɛ ye kelen an dunɲɔgɔn bɛɛ ye kelen an bɛɛ ye baramɔgɔ kelen di min ye cɛmanninw ye keba olu fana bɛ groupe C kɔnɔna na o groupe C in na sa anw bɛ yen keba olu ta in ka gɛlɛn dɛ
Egypte ni Maroc olu ma nɔgɔn dɛ nka n'i bɛ fɛ ka kupu ta i tɛ maa bɔ maa la han o tɛ a bɛ se ka kɛ an b'an ɲɛ jɔ Libéria la o de bɛ sɔn ka taa an sɛgɛn olu ka groupe n'o ye poule C Mali Egypte Maroc ani Libéria olu de b'o kɔnɔna na keba balontanw bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ bi ni o ye kalo tile 2 ye ka taa kun fori septembre kalo ale tile 14 an bɛ dugawu kɛ sa ko min y'an ka denmisɛnninw ye ala ka u jɔyɔrɔ bonya i n'a fɔ u kɔrɔkɛw sera k'a kɛ cogo min olu yɛrɛ delilen don kupu ta de la olu ta tɛ jɔyɔrɔ ko olu bɛ taa kupu yɛrɛ de ta ka na n'a ye sabula u ni kupu taara ka ban siɲɛ 5nan nin tɛ nin ye a b'an ka cɛmaninw bolo wa an bɛ dugawu kɛ u ka segin n'a ye fana sɛgɛw ka jalatigi kɔrɔ n'o ye Amari Traoré ye k'a segira ka na Faransi san 2 min ye Amari ye ale tun bɔra Faransikaw fɛ yen ka t'i kunda Espagnekaw ka yɔrɔ kan nin waati laban in na sa a yira k'a fɔ ko min ye joueurs ka sanni feere hukumu kɔnɔna na Amari a kɔni tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnna Faransi o tɔn nɔ fɛ n'o bɛ Ligue 1 yɛrɛ kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ min ye an ka sabata sɛgɛkɔrɔ in ye sa a kɔni tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn min na u bɛ taa kun fori fo san 2027 tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn in o b'a yira sa k'a fɔ ko a bɛna na tɔn in kɔnɔna na n'o ye Paris FC a bɔra Real Sociedad de la keba waati laban in na sa Amari yɛrɛ kun ka ko gɛlɛyara kosɛbɛ sabula a kun joginna waati dɔ la nka a tilara ka ndolantan daminɛ san 2000 waati fo kana se sisan ma an bɛ dugawu kɛ sa min ye Amari ye ala ka a garisigɛ ja a ka se ka segin ka na keba a ka wari ka ca dɛ miliyari 2 ani miliyɔn 600 tɛ ya tiɲɛ aw ka ko in an tɛna an ka pɛtipɛti ninnu bila u fana ka t'u sen ɲɔgɔn ye bɔ Amari ale kan ka taa Maroc ou ale t'a la Falayiru Dudu o tuma a bɛna gagner cogo di kilaba bɛna kɛ cogo di ayiwa komi n terikɛ dɔ bɛ ale ko ko ni mɔgɔw jigi tɛ Mali ka kuma k'ale bɛ Mali supporter o wagati de ko la k'an bɛ se ka gagner ala k'a ko ye an sɔngokaw fɛ yen keba farikolo ɲɛnajɛ bɛn ni kelenya min ye Mɔzɔnga o finali o dasira dimanche tɛmɛnen min ye nin kupuba in kɔni ye sa jɛkulu min bɛ n'o ye Gafungubakaw ye olu ni tɔndibikaw de tun bɛ ɲɔgɔn na Mɔzɔngakaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko min ye ndolatan in kɔni jara kosɛbɛ nka a ladɔnna min ye Gafumbakaw ta la olu ye se sɔrɔ penalty tan na keba ayi u y'a sɔrɔ jeu yɛrɛ de kɔnɔna penalty tan don 3-1 ninnu sen ka go waati kɔrɔbɔrɔ dɔnkili o kɛra takanba kɛra ka fa bɛɛ lajɛlen labɔ ale ni suraka dɔnkiliw ni burudamɛ dɔnkiliw ɲɛnajɛ in ka se k'ale diya kosɛbɛ an bɛ foli kɛ sa an sɔngokaw bɛɛ lajɛlen ye nin ko in na min ye kayikaw fɛ yen kupu min bɛ yen sa n'o ye jeune chambre international ka kupu ye Memorial Seydou Sidibe ale fana ale daminɛna min ye nin kalo in tile 31 n'o ye utu kalo tile 31 kari tɛmɛnen balontan daminɛw kɔni olu kɛra sa INPS ale ni jeune chambre ma olu kɔni ye kurumokarili kɛ o balontan banna 2-2 la maa si ma se sɔrɔ labɛnbaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ko in kɔni ye a kɛ kun ye sa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Seydou Sidibe ma ni ale jeune chambre Kayi o ɲɛmaa kɔrɔ ye wa ni ala sɔnna a ma min ye Kayi denmisɛnninw u bɛɛ lajɛlen na sen ye nin ndolantan in ale kɛnɛ kan yaasa a bɛ se ka diya cogo min na bɛɛ lajɛlen ka se ka i sen don a la nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya mun dira ma Keba Jalo ani ne yɛrɛ fɛ ka dugawu kɛ sa ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababu ɲɔgɔn ye si ni kɛnɛya laban ɲuman ala k'a d'a ma ala k'an ka jamanaw kɔlɔsi ala k'an ka jamanaw basigi Keba i Jalo tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da